agar adabu bora kulchin kanishano guna songoda nizo shinka guna na pub. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Joliba lamɛnbagaw an b'aw fo k'a fɔ ɲɛna bi ntɛnɛn min ye utukalo ye ale tile 19 sɔrɔ san 2024 limana o bɛ bɛn aw ka jɛmukan sigili ma n'o ye kunnafoni gafew ye nin ye laadala jɛmukan de ye don o don a bɛ sigi aw ye min ye kunnafoni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu bɛ fasiri jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen de bɛ wulikajɔ kɛ limana i mana gaba i b'a sɔrɔ min ye kunnafoni o de b'a kɔnɔ walasa min ye jamana kunnafoni ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw bɛ wulikajɔ la ka se k'o lase aw ma nka a bɛ sɛbɛn limanaw kan wɛrɛ de la n'o ye nanzarakan ye maa caman bɛ yen olu bɛ salaya ka kalan dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ waati koronnen bɛ olu bolo o kumana mun kalifalen bɛ anw na sa o ye ka gafe ninnu kɔnɔ kuma k'o lakale bamanankan na sabu n'i ye bamanankan in fɔ ka ban Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ segukaw fo minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ ye ka Sikaso News ani Joliba FM fo ka taa se an ka page YouTube ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na télévision sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan limanaw dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafe kɔni bɔra gafe saba b'an bolo kɔrɔ yan Nouvel Horizon ale bien min ye les échos ye ale bien les soirs de Bamako limanaw ninnu de b'an bolo kɔrɔ yan an bɛna minnu lakale sisan aw ka faamuya kama kuma na n b'a fɔ ɲɛna aw danse ko ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a lajɛ waati min na a fɔra k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka bin min ye banbanciw ani malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ awa Choguel ye nin kuma in fɔ seli minnu kɛra min ye CICB la Centre International de Conférence de Bamako awa sibiri tɛmɛnen in na min bɛ awa n'i y'a lajɛ M5 RFP ale de ye wele bila maaw ma ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ san 4 min sɔrɔla furanjɛla fanga ale la awa ka se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma Choguel ko ni banbancikɔrɔw minnu ye murutira ka marifa ta jamana kama awa ko n'u bɛ fɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi u ni malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ awa ko u k'u yɛrɛ di awa sariya ma fɔlɔ sabu jamana ye sariya jamana de olu tɛ se ka cɛ Choguel ko o tɛ se ka kɛ n'a ma ɲɛ ko kumaɲɔgɔnya de y'u fɛlako ye u ka sariya u k'u yɛrɛ di sariya fana ma ko sariya bɛ se ka u labila wa jamanadenw fana bɛ se ka yafa u ma nin de kɛra kuma ye Choguel ko k'ala Mayiga ka kumaw la kala turula min kan kosɛbɛ RFP o ɲɛmɔgɔ de Choguel ye bi a yera nin kɛnɛ in kan limanaw gansan tɛ sabu ale de bɛ nin jɛkulu in ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko M5 RFP ale de ye wulikajɔ kɛ furanjɛla fanga min n'an filala nin ye ale de kɛra sababuba yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ yɔrɔ bi in na min ka kumaɲɔgɔnya kɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ Mali ye san 30 de kɛ nin lamaloyali kɔnɔna la kuma bɛɛ n'i y'a lajɛ k'a daminɛ Mopti Gawo Menaka Kidal Tesalit limanaw jamana kɔrɔnfɛla n'a cɛmancɛ banbanciw ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye maaw ni bɔnɛni la limanaw ko ba kumaɲɔgɔnya ma ko nka ko kumaɲɔgɔnya in tɛ se ka kɛ dɔ ka dimi kan k'a fɔ de e ye malidenw bɔnɛ u ni na ka dimi don malidenw na ko kuma ka ye ka to yen ten awa Choguel ko nin fana y'a damana ko ye ko fo sariya de ka jɔ a jɔ sariya sigilen bɛ o de kama a ko n'u mago bɛ sigiɲɔgɔnya la n'u mago bɛ kumaɲɔgɔnya la u ka na min ye sariya b'u ɲɛ yan ni sariya ko k'a yafar'u ma o n'a kuma don ni malidenw fana ko k'u yafar'u ma o fana n'a kuma don awa Choguel ko n'o tɛ Mali kɛra jamana de ye jamana min bɛ yen n'i y'a lajɛ maa wɛrɛw bɛ yen ambassadɛriw ka taa se min ye diɲɛ maa ma Mali kungo bɛ fɔ yɔrɔ minnu na diɲɛ ka sigiɲɔgɔn kumaw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na n'o ye conseil de kɛnɛw ye i tun b'a sɔrɔ Mali kungoko kuma de bɛ fɔ maa wɛrɛw fɛ maa minnu bɛ yen n'o ye Mali ambassadɛriw olu b'u sigi k'u kungo fɔtɔ lajɛ a k'o de banna pewu a k'o ka bɔ yen nɔ n'i y'a lajɛ Azawadi ko kuma min yɛrɛ bɛ sen na banbanciw ye san 7 de kɛ avril kalo tile 6 i b'a sɔrɔ u bɛ taa fɔ k'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya k'u y'o ta limanaw ka bɔ yen nɔ fagali minnu kɛra k'a daminɛ Jabali kuma tɛ se o fagaliw ma Ogosagu 1 Ogosagu 2 limanaw ka taa min ye Bulkesi Kona
sobanida endeliman aywa damasa tawma ako sambi saba awa mali be ni lahala nuna bama sogel ko tiendo joli tise ka suma neka de n'a fɔra ko awa bamanciw ye mali kalansow datugu kalandenw ma se ka taa kalanyɔrɔ la o ye hakɛw tiɲɛni awa min ye denmansaw awa olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la denmisɛnninw ka hakɛw tiɲɛna kalanko nasira la maaw wulila ka u ka dugu bila nin bɛɛ kɛra awa maa minnu ko k'u tɛ jamana ko la ka marifa ta ka jamana ka basigibaliya don a kɔnɔ sogɛli ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye ɲinɛ tɛ se ka kɛ min kɔ a ko a kɛra n na an bɛ se ka yafa dɛ nka malidenw tɛ se ka ɲinɛ fiyewu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra dimi ye min donna mali la a ko awa sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la a ko de y'a to mali y'a ye bi ka jamana wɛrɛw minnu n'a ka hakilila ye kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan o dɔ ye awa AES ko kuma ye Alliance des États du Sahel mali ni jamana fila n'o ye Niger ni Burkina ye olu de farala ɲɔgɔn kan ko dadigi kɛra u la jamanaw bamanciya wale siratigɛ la olu farala ɲɔgɔn kan u bɛ k'a lajɛ bi ka se ka awa bamanciya wale jugu kun kelen ninnu k'u kɔgɔ da u kɔgɔ la ko min ye utukalo tile 18 san 2020 kabi fanga yɛlɛmana ni M5 RFP wulila k'i jɔ jamanaw kabi rectification n'o de ye ka fanga awa taabolo kura wɛrɛ d'a ma fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi jamanaw ko awa min ye minnu farala M5 kan minnu ka hakilila ye ko ka awa fanga taabolo yɛlɛma ka ayiwa baara kɛ walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya a ko M5 b'o hakilila de kan minnu sɔnna ka far'u kan a ko jɛrɛ min kɛra CICB la ko a kunba de ye nin ye jamanaw nin de ye kunnafoni ye an ye min bɔ ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔna la jamanaw ale Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ sɛnɛ nasira la awa min bɛ ministre kura min sugandira ka bila sɛnɛkɛlaw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma ani CMDT ɲɛma kura ni maa fila awa k'u wulila ka taa u ɲɛda sɛnɛkɛlaw kan Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in ka taa u ni sɛnɛkɛlaw ka kuma ta ɲɔgɔn da la awa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi danaya dara ministre min n'o ye Daniel Semion Kelema ani CMDT ɲɛmɔgɔ min ye compagnie malienne pour le développement Mamadou Mustafa Jara awa cɛ fila in wulila utukalo ka daminɛ o tile 15 ka taa bila tile 17 la n'i y'a lajɛ filière nord est n'o ye CMDT ka sɛnɛkɛlaw min filɛ kucalakaw fɛ yen awa k'u taara ka t'u ɲɛda sɛnɛkɛlaw ka nin yɔrɔ kofɔlen in na n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw ko kabi gouvernement ye danaya da nin cɛ fila kan awa u ka se ka sɛnɛko baara ka ɲɛ minɛ mali la awa ko u ka wulikajɔ fɔlɔ de kɛra nin ye ka taa sɛnɛkɛlaw ka taa u kuma ɲɔgɔnya jamanaw ni awa taama in a daminɛna min ye tonakaw de fɛ bila mara la n'i y'a lajɛ ko yan'u ka se sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma laadala yɔrɔ n'i taara dugu kɔnɔna i na se awa dugutigiw walima awa alimamiw ni awa seko ni dɔnko tigilamaw ma min ye minisiri ninnu ye u ye laada latilen u ka sɔrɔ ka jamanaw u kunda min ye sɛnɛkɛlaw olu kun ka forow n'i y'a lajɛ ka se ka taa sɛnɛkɛlaw kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛnaw jamanaw ni waati in na minisiri awa min ye Daniel Semion Kelema ye a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la awa sɛnɛ awa n'i ye forow ye a bɛ maa nisɔndiya nka kɔɔri foro yɛrɛ de y'a damana fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a ni kɔlɔsili ka kan sabu awa i b'a sɔrɔ n'i ye kɔɔri dan jamanaw furakɛli bɛ se ka kɛ kɔɔri foro la fo siɲɛ 5 fo ka taa se siɲɛ 6 ma i b'a sɔrɔ kɔɔri foro ye fɛn ye fɛn ɲɛnamaw a ka d'u ye kosɛbɛ fɛn ɲɛnama dɔ bɛ yen u k'a ma ko jaside ale bɛ tiɲɛni kɛ kɔɔri foro kɔnɔna la a ko dɔw bɛ yen olu ye awa furakɛli kɛ ka se siɲɛ 5 walima siɲɛ 6 ma dɔw yɛrɛ ma se o ma fɔlɔ ko u b'o danga de la ko nka n'i kɔni ɲɛ danna kɔɔri foro ninnu kan awa a bɛ maa nisɔndiya u ni sɛnɛkɛlaw da donna o kuma ninnu de la sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ min ye bagaji ye min bɛ kɛ ka sababu ye ka awa fɛn ɲɛnɛmaniw faga ko bagaji caman ser'u ma nka bagaji minnu bɛ kɛ n'o bɛ kɛ ka awa baaraw tɔw kuncɛ k'u sigilen bɛ ka o de kɔnɔ min ye minisiri ye a ka kuma la ko n'i ye baaraw kɔni bɛɛ taabolo lajɛ bi min ye san 2024 ani san 2025 campagne awa sigi kelen bɛ ka tɔni 780 o de kɔnɔ kɔɔri la awa ko ni ala sɔnna a bɛ sɔn ka sɔrɔ sabu min ye awa kɔɔri sɛnɛnaw ye u baara bɛ ka taa taabolo minnu kan nɔgɔw sera u seyɔrɔ la bagajiw sera u seyɔrɔ la u ye yɔrɔ minnu kɔni lajɛ o bɛ jigiya di u ma awa kɔɔri sɛnɛko la jamanaw yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ awa sɛnɛkɛlaw ka koɲɛ kuma la yɔrɔ Bakari Togola jamanaw ale kɔni sɛnɛkɛlaw fana ka kungo awa ale yer'o la a kungo binnen b'a kan bi fo a yera sariya ɲɛma
n'i y'a lajɛ Bakari Togola n'a a nɔfɛ jama tɔ minnu bɛ yen n'u jalakira ko Bakari Togola yɔrɔ kabi novembre kalo tile 29 san 2021 Bakari Togola ka kiiri kun fɔlɔ kun tigɛra n'i y'a lajɛ ko bi ntɛnɛn Bakari Togola a bɛna ye sariya tigilamaw ɲɛma ka sababu kɛ ko miliyari 9 ɲɔgɔnna o de tununa Bakari Togola a n'a nɔfɛ jamaw nɔfɛ waati min na Bakari Togola tun bɛ sɛnɛkɛlaw ka soba chambre d'agriculture assemblée permanente des chambres d'agriculture n'u kama APCAM Bakari Togola tun b'o ɲɛma k'a daminɛ san 2019 fo ka n'a bila bi la Bakari Togola bɛ sariya tigilamaw kɔni bolo tani ka segin la hali n'a sɔrɔ la kiiri kun fɔlɔ tigɛra novembre kalo tile 29 san 2021 a kun fɔra ko yafa kɛra Bakari Togola ma k'a nɔ tɛ ko la a n'a nɔfɛ jamaw ko u nɔ tɛ ko la nka limanaw yɔrɔ dossier in yɛrɛ tun bɛ minisiri min bɛ sariya ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma bi Mamadu Kasoge a waati la ale de tun bɛ pôle économique et financier ale de tun b'o sariya kunna dossier in tun bɛ ale de bolo n'i y'a lajɛ kiiri in tigɛra min ye Mamadu Kasoge ale ko ale ma sɔn sabu a ko kiiri in tigɛra cogo min na dossier in bɛɛ lajɛlen tun b'ale bolo ko Bakari Togola ka kiiri tɛ se ka tigɛ nin cogoya la ka yafa k'a ma nin cogoya la ale ka sɔrɔ ka welewele dakan bila k'a fɔ ko segin ka kɛ kiiri in kan kube kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sen na sisan n'o ye cour d'assises spéciale ye min bɛ ka maa minnu tɛgɛ sera nafolow ma Mali kɔnɔna la yan olu ka kiiri tigɛli la Bakari Togola a bɛna jɔ kiiri tigilamaw ɲɛma bi sɔgɔmada in na n'i y'a lajɛ ministère public ani Bakari Togola ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla kiiri in kun tigɛra Mali sariyatigiw bi u ni Bakari Togola bɛna kɛ ɲɔgɔn na walasa ka se ka kiiri in k'u da don a la n'i y'a lajɛ magistrat u bɛna dossier woloma tuguni ka lajɛ sigana ko min bɛ Bakari Togola nɔfɛ miliyari 9 dunni na n'a kun fɔra ko yafa kɛra a ma n'a segin kɛra a nɔfɛ tuguni ko ka taa n'a ye kiiri ɲɛma da de bɛna don a la bi dɔgɔkun kelen yɛrɛ bɛ se ka kɛ a kiiri in tigɛli la kunnafoni filɛ a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko les échos limanaw welewele ale kumana kuma damadɔ b'a fana kɔnɔ limanaw ni waati in na sanji ye tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ min ye écho ye a da donna na ko jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ kasara minnu bɛ maaw sɔrɔ n'o ye comité interministériel min sigilen bɛ ministres yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kasara minnu bɛ maaw sɔrɔ o kama comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ko ale ye kibaruya dɔw di sanji ye tiɲɛni minnu kɛ jiw donna maaw kan n'i y'a lajɛ k'a daminɛ utukalo in tile 15 ko ji ye tiɲɛni minnu kɛ u da donna a la u ye kibaruya minnu di communiqué min kɛra utukalo tile 16 san 2024 comité interministériel de gestion des crises et catastrophes a ko kabi utukalo in daminɛna limanaw sanji ye tiɲɛni hakɛ min kɛ u y'o hakɛw fɔ a ko n'i y'a lajɛ ji ka tiɲɛni n'u kama ko inondation siɲɛ 59 o de kɛra ko kɔsa in na 26 kura wɛrɛ kɛra o kɛra k'a daminɛ utukalo tile 7 ka taa kuncɛ tile 15 la limanaw marabolo caman de bɛ sanji tiɲɛni donna minnu kunna n'i y'a lajɛ Sikaso ko ji ye tiɲɛni kɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanubugu ani Sikaso dugu kɔnɔna min ye Segu fana ye sanji ye tiɲɛni kɛ ye fo siɲɛ 6 yɔrɔ minnu bɛ n'o ye Bila Mara Baraweli Kɔnɔbugu Kulala Sando ani Sido o bɔlen kɔ yen Kucala fana ko sanji ye tiɲɛni kɛ siɲɛ 4 Kucala dugu kɔnɔna Songo Dubakare Nampe yɔrɔw ye sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na Kucala mara la min ye Buguni ye ko tiɲɛni kɛ yɔrɔ kelen na ye Kɔlɔnjɛba yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Tusegela Koloso Gawo mara fana na ko tiɲɛni kɛ ye Gawo dugu kɔnɔna san a ye tiɲɛni kɛ ye Yangaso kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'u kama ko Fani sanji ye tiɲɛni kɛ ye Joyila fana yɔrɔ 2 bɛ yen i n'a fɔ Kola ani Fulala a ye tiɲɛni kɛ yen fana min ye Ɲoro tiɲɛni kɛ yɔrɔ 2 min bɛ tali kɛ Lukale Kurela ani Kore ka bɔ yen min ye Jema fana a jala k'a fɔ ko Soka ani Delibera Kita mara fana na sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na u k'a ma ko Fumiya Banjugula ani Bamako yan n'i y'a lajɛ sanji ye tiɲɛni kɛ siɲɛ 7 Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye commune 6 in ye n'i y'a lajɛ limanaw fasiri y'a jira k'a fɔ ko ni sanji tiɲɛni ninnu ka far'o kan kibaruya wɛrɛ minnu bɔra kibaruya labanw na
o ye k'a fɔ Bamako yan ko sanji ye tiɲɛni kelen min kɛ ani Kucala ani Mopti ko Mopti ta la ko fiɲɛba dɔ wulila i mana o fana ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ Nioro di Sahel fana ko fiɲɛba dɔ wulila ye ko n'i y'a lajɛ maa 7 ɲɔgɔn na o ni tora la n'i y'a lajɛ ko Segu maa 2 min ye Kucala maa 2 Kulukoro maa 1 Kita maa 1 ko n'i y'a bɛɛ dun fara ɲɔgɔn kan Fasiri ka ɲɛfɔli la sanji ye tiɲɛni laban minnu kɛ nin utukalo in daminɛ fo ka n'a bila bi la a bɛ se maa 15 ɲɔgɔnna de ma o de ni bɔnɛna comité interministériel de gestion des crises catastrophes ko ka fara ni kibaruya ninnu kan ko guwa minnu bɛ yen n'o ye duw ye ko n'i y'a lajɛ guwa 450 ɲɔgɔnna sanji ka tiɲɛni kɔlɔlɔ sera olu de ma n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 32 ani maa 68 ko olu de bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔna la sanji ka kɔlɔlɔ ko ka fara o kan Bamako yan ko sanji ye tiɲɛni min kɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se siɲɛ 24 de ma min bɛ tali kɛ yɔrɔ baara in a kalifalen bɛ minisiriso min bɛ lakanako kunna ministère de la sécurité de la protection civile ale ka sɔrɔ ka ladilikanw d'a kan k'a fɔ gouvernement ko a bɛ ka baara dɔw bila sen kan sisan baara minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔna la ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ jamanaw dɛmɛ ninnu na n'i y'a lajɛ bilakaw fɛ yen sanji ye tiɲɛni kɛ maa 500 du 535 ɲɔgɔnna bila ani Bakɛbugu Baraweli commune kɔnɔna la ko balo ani min ye suturafiniw ye o bɛ ka taa di maaw ma balo tɔni 16 bɔrɛ minnu bɛ yen n'o ye kilo 250 ɲɔgɔnna malo la ko min bɛ tali kɛ tɔni 6 min bɛ tuluw kofɔ fo ka taa se sukorow ma fo ka taa se nɔnɔw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ka taa di maaw ma sanji ka tiɲɛni donna minnu kunna n'i y'a lajɛ ko min bɛ tali kɛ ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni ji tɛmɛsiraw don a jala k'a fɔ ko mɛtiri 18 145 o ɲɛw bɛ ka bɔ Bamako district kɔnɔna la yan nɔ ko ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye duguba kɔnɔnaw ye min ye mɛtiri 32 ani 911 o ɲɛw bɛ ka bɔ ministère de la sécurité ale ka kunnafoniw la nin baaraw fana bɛ sen na ko a ɲininen bɛ fana ko kibaruyaw bɛ ka di arajow ni télévision olu sanfɛ ani ministère de la sécurité ka bɔlɔlɔ sanfɛla n'o SOS sécurité ye k'a fɔ maaw k'a lajɛ ni san kɔni bɛna maaw ka u kɔlɔsi u yɛrɛ la u ka jiriw jukɔrɔla jɔli dabila sabu kaba pɛrɛn fana bɛ sen na min bɛ ji zonw bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na n'o ye kɔdaw n'a ɲɔgɔnnaw ye maaw ka farati ka taa u sigi o yɔrɔw la ani fana ko ni sanji bɛna maaw ka don sow kɔnɔ so minnu bɛ yen n'o ye simansow ye walasa ka u yɛrɛ ni kisi ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ka ni fɛɛrɛ ninnu de tigɛ sanjiba kulen bɛ ka tiɲɛni kɛ sisan Bamako ale dugu kɔnɔna ani jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o bɔra yen limanaw min ye jamana forobaca ye ale ɲɔgɔndanw kɛra jaabiw bɔra n'o ye fonction publique ye ɲina ko maa minnu ye nisɔndiya sɔrɔ fonction publique la n'i y'a lajɛ ko limanaw a ma hakɛ cayara ɲina dɛ a bɛ se maa 1417 ala ye olu de gɛrɛjɛgɛ ɲina Mali forobaca la o kɛlen ko ka ɲɔgɔndan kɛ ka sababu kɛ ko min ye minisiriso min bɛ an ka forobaca kunna ale kɛlen ko ka kibaruya bin k'a fɔ ko min bɛ fɛ ka i sen don foroba ɲɔgɔndan na n'i y'a da san 2021 ta ma limanaw a cayara ni o ye kosɛbɛ sabu san 2021 na maa 800 ani maa 83 ɲɔgɔnna olu de ye gɛrɛjɛgɛ donna fonction publique la n'i y'a lajɛ ko kabi min ye novembre kalo tile 14 san 2023 communiqué min n'o kɛra n'o ye communiqué numéro 2023 0018 MT FPDS SG min b'a jira k'a fɔ jamanadenw yamaruyara u k'u kanbɔ jamana forobaca nɔfɛ n'i y'a lajɛ k'a daminɛ action sociale min ye kɛnɛya ka taa se catégorie A BD B1 a jala k'a fɔ ko jamana forobaca cadre maa 22 ɲɔgɔnna olu de taara fonction publique la administration publique b'a la administration publique d'état administration générale douane
kenya, santé, action sociale, financière, ressources humaines, services économiques, agriculture, génie rural, informatique, trésor, élevage, construction civile, eaux et forêts, information et audiovisuel, industrie et mines, impôts, tourisme, art et culture, planification, statistique, jeunesse et sport, affaires étrangères. Nin bɛɛ ye Mali foroba cakɛdaw ye minnu ni mago jɔra a la jamana a jala k'a fɔ ɲɔgɔndan kɔni kɛra jaabiw bɔra awa minisiri min n'o ye Fasun Kulubali ye ale ye kunnafonidilaw wele jaabiw bɔlen kɔfɛ ka awa ni kunnafoni ninnu di kunnafonidilaw ma jamana a jala k'a fɔ ɲinan kɔni maa hakɛ cayara kosɛbɛ sabu awa maa hakɛ min bɛ yen n'o kun ɲinina jɔyɔrɔ min kun ɲinina o de ye 1499 ani 89 nka olu cɛla ko 1417 yɔrɔ maa hakɛ cayara kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ baara ala k'a ɲɛ u bolo kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ eko kɔnɔ nka yan'an ka bɔ eko kɔnɔna la limanaw ko dugukoloko mankan awa o bɛ Safo commune kɔnɔna la yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye awa yɔrɔ min ta Safo mara la k'u bɛ fɛ ka ayiwa tile bamayɛlɛma k'a kɛ courant ye n'o ye énergie solaire ye a bɛ se hectare 200 ɲɔgɔnna ma hectare 200 in ko a bɛ dɔw de ka dugukolo sanfɛ awa ko collectif dɔ bɛ yen n'u k'a ma collectif des occupants min bɛ Safo commune kɔnɔ olu de ye kunnafonidilaw wele limanaw sibiri tɛmɛnen a collectif ɲɛma min ye madame Sidibe Aminata Traoré ale ye collectif ka kumalasela ye Yusuf Kuyate ale b'a kɔnɔna la olu de ye kunnafonidilaw wele k'a fɔ ko tiɲɛna awa olu kɔni bɛ furancɛla fanga nɔfɛ u b'u dɛmɛ nka u ka dugukolo minɛn'u la k'a fɔ ko awa kuranso bɛna dilan n'o ye parc solaire ye limanaw a jala k'a fɔ ko layidu kun tara u ye EDMSA yɛrɛ fɛ sabu waati min na olu ye EDMSA ye u ye maaw ci ka taa u ka yɔrɔ ninnu koli olu bɔra k'u ɲininka EDM mɔgɔw aw nana mun ɲini yan aw nana mun ɲini anw ka dugukolow sanfɛ u ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna ko ayiwa baara kuraw de bɛna daminɛ limanaw o baara kura minnu bɛ yen ni o ye ka ayiwa paneau sigi ka se ka tile sama k'o bamayɛlɛma k'o kɛ courant ye sabu courantko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw de y'a laɲini ko ka taa Safo mégawati 100 ɲɔgɔnna ka o bamayɛlɛma k'o kɛ courant ye limanaw ko in kɛra a tɛ kɛ awa dugukolo fiyɛ caman kɔ nka an bɛ don min na ko bi Safoka minnu bɛ yen n'olu ka dugukolo bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u y'a yira k'a fɔ awa olu ka dugukolo minɛnen u la nka layidu min tara u ye ko k'a fɔ mètre carré kelen o mètre carré kelen ko sefa wari awa 900 o de kan ka di u ma u y'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ yen k'olu ye nafolo don u ka dugukolow la k'o tɛ se ka kɛ dédommagement ye n'o de ye k'a fɔ dugukolo minɛni na sara min kan ka di u ma k'o tɛ se ka kɛ o ye olu kɔni ko bi olu ma wuli k'u bɛ awa muruti farida dɛ ko nka u bɛ min ɲini jamanakuntigi yɛrɛ de fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye a k'a lajɛ olu ni min ka kan u ka dugukolo ninnu sara la u ka di u ma n'o tɛ ko u ka dugukolo minɛn'u la min bɛ ka di u ma o tɛ se ka kɛ u ka dugukolo sara ye limanaw an bɛ bɔ eko kɔnɔ ni kibaruya min ye an kɛrɛfɛ jamana Senegal awa ko Senegalikaw u ye baara kura dɔ bila sen kan n'o y'u ka satellite ye limanaw ko Senegal y'a ka satellite fɔlɔ a y'o bila sankolo la n'i y'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye utukalo tile 16 tɛmɛnen juma tɛmɛnen min ye bɔlɔlɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko réseau social X Senegal jamana ɲɛmɔgɔ Bassirou Diomaye Faye ale y'a lase a ka nin bɔlɔlɔ in sanfɛ ko u y'u ka satellite fɔlɔ bila sanfɛ n'o ye awa min bɛ kɛ sababu ye ka kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka direction de la gestion de la planification des ressources en eau ayiwa a b'o de kun kan kosɛbɛ limanaw ko nin tɛ tile kelen baara ye dɛ san 5 de kɛra a baara la Bassirou Diomaye Faye Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲɛfɔli la a ye kuma min fɔ a ko Senegal ayiwa maa minnu bɛ yen n'o y'u ka ingénieurs ye ani awa n'i y'a lajɛ Californie o hakili juru carinen olu de kɛra sababu ye u ka satellite min n'u k'a ma ko Vandenberg Californie u y'a bila ayiwa sankolo la ko u ka télévision n'o ye RTS ye ale yɛrɛ y'a lase k'a fɔ Senegal ale ingénieurs ani Californie ingénieurs k'u ye nin bila sen kan kabi min ye Faransi jamana kɔnɔ Montpellier walasa ka se ka Senegal ale ka satellite u ka subahana mansinw an'u ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ min kan satellite in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Gendesa-1A a tɔgɔ de y'o ye nin ye Senegal ko nin kɛlen ka paraɲɛba de kɛ satellite ko la u ka jamanakuntigi yɛrɛ nisɔndiyara a ko la kosɛbɛ a ye foli da u ka maa minnu bɛ yen n'o ye ingénieurs ye olu minnu jɛra ka nin baara in kɛ Seydou Fane de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ les échos kɔnɔ bi aw bonya b'a la
n'an bɔra yen fasiriti sɛbɛn bɛ n'an bɛ ayiwa lakali kun cɛ ni o ye le soir de Bamako limanaw ayiwa premier ministre kɔrɔ min ye Musa Mara Musa Mara ko ale kɔni tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ gɛlɛya min bɛ jamana kan ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u kibara o la ani ka ladilikanw di o ma Musa Mara ko ale kumana kosɛbɛ nka a ma lamɛn Musa Mara ja dɔ kɔnɔna la min yera réseaux sociaux kan a ye a kumana a ko kɔsa in na Ukraine jamana ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali juguw ma ka Mali yɛrɛ kɛlɛ f'a ka dugukolo sanfɛ Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko ko yɔrɔ Mali de ko k'a y'i kɔ don Ukraine na ko nka k'a bɛna fɔ Ukraine ale ka jate la Ukraine de y'i kɔ don Mali la sabu e tɛ se ka jamana min n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ o bɛ ka juguw kɛlɛ e bɛ tila ka taa fara o juguw kan ka Mali jamana kɛlɛ f'u yɛrɛ ka dugukolo sanfɛ Musa Mara ko Ukraine jamana de y'i kɔ don Mali la ale kɔni bɛ nin ko in kɔn kosɛbɛ nka a ye ladilikan min d'a kan a ko jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u k'a lajɛ kɛlɛ min t'u ka ɲɛsira la kɛlɛ min tɛ Mali kungo ye ko Mali kana o kɛlɛw sama ka na o kɛ Mali kungo ye yɔrɔ ko Ukraine ni jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ n'a fɔ Mali bɛ fɛ ka i sen don o kɛlɛw la k'o ta ka k'a ta ye Musa Mara ka jate la ko Mali kana kɛlɛ dɔ sama ka k'a ta ye tiɲɛ don Ukraine bagana an ma dɛ nka ka o ko ta k'o kɛ an kungo ye k'a kɛ i n'a fɔ anw ni Ukraine de bɛ ɲɔgɔn na ko Mali kana o kɛ a kungo ye ka Ukraine kɛlɛ ta k'o k'a ka kɛlɛ ye kɔfɛ a ka sɔrɔ k'i da don kuma min na ko kabi janvier kalo la ale tun ye laseli dɔw kɛ k'a fɔ gɛlɛya damadɔ bɛ yen olu sigilen bɛ ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ lakanako gɛlɛya bɛ yen limanaw k'a daminɛ jamana kɔnɔfɛla a ko ale dati don Nara mara ta la a dati don Yelemani ta la min ye Muruja o kuma tɛ fɔ Banamba kuma tɛ fɔ a ko bi in na jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛsinen bɛ fɛn min ma o ye Tezawaten o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ko k'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ jamana tilebiyanfan dugu dɔw bɛ yen Bamanciw kɛlen bɛ ka sigi negebɔ maaw la a ko hali n'i taara dɔngɔnɔ jamanaw la bi Moti maraw n'a ɲɔgɔnnaw Bankasi ni Bayangara maraw la maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'u ka dugu bila a ko hali Samara fana na ko dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen bɛɛ ye dugu bila bɛɛ bolila ka sababu kɛ Bamanciw ka kɛwale jugu ye Musa Mara ko nin bɛɛ ye fɛn ye bi jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn min ta ba la ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw nakalan a ko mana bɔ yen min ye sɔrɔko ye a ko sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ bi a ko nin bɛɛ la nin bɛɛ bɛ dulon fɛn min na bi o ye furanjɛla fanga ko in de ye a ko ale tun y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ furanjɛla fanga in n'an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ joona an k'a lajɛ an ka furanjɛla fanga in ka kunjɛ cogo ɲini a la a ko ale ka kumaw miɲɛtɔ o ka kuma tɛ minɛ sogobosoyɔrɔ la dɛ ale ka kuma ma lamɛn nka halisa dɔ de bɛ ka fara a ko kɔlɔlɔ kan bi jamanaw an b'a kunjɛ ni min ye o ye CNT maa dɔ bɛ yen ayiwa ala de farala ale kan n'o tɛ ko mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'o ye engin explosif ye o tun bɛna kɛ ale sababu ye n'i y'a lajɛ conseiller min filɛ n'u ka Mohamed Ousmane Ag Mohamedun alamisa tɛmɛnen utukalo tile 15 ko a tun bɛ ka taa Gawo n k'a fɔ Tombouctou ani Gundam ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Tintelu ko a ka mɔbili a kun bɛna yɛlɛ mugu kan yen nɔ nka ala ni Mali armée ka wulikajɔ ani a lasɔmina kibaruya dɔw y'a jira k'a fɔ mɔbili a ma se ka yɛlɛ mugu in kan nka yanni a ka yɛlɛ mugu in kan Mali armée sera ka yɔrɔ in ka furan k'a jɛ o kɔfɛ a ka mɔbili sɔrɔla ka tɛmɛ jamanaw kibaruya y'a jira k'a fɔ kabi MINUSMA kɔni kɔ don Tombouctou mara in na fo k'a bila bi la Bamanciw ka fɛɛrɛ min bɛ yen o de ye ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ yɔrɔ ni Mohamed Ousmane Ag Mohamedun min filɛ nin a fana ye maa ye maa min ma sɔn Mali tilaliko kuma ma tile kelen yɔrɔ a ye jalaki yɛrɛ bɛ hali coordination du mouvement de l'Azawad a ko olu waati dɔ la olu ye kuma ta k'u bɛ kuma kɔrɔnfɛmɔgɔw tɔgɔ la a ko ale tɛ don o jɛ la a fɔ min ma ko mouvement de l'inclusivité ale de ye o secrétaire général ye Mali ka kelenya n'a ka yɛrɛ sɔrɔ a b'o kuma de la wa a b'o de lafasa tile kelen o de mangoya fana b'a nɔfɛ bi o de tun bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye Bamanciw tun bɛna jan d'a ɲɛ nka ala farala a kan limanaw a ɲuman bɔra a ka délégation foyi fana mun sɔrɔ waati sera an ye nin sɔrɔ le soir de Bamako kɔnɔ an b'a bila yan ni ala sɔnna sini fana ɲɔgɔn sɔrɔ ni gafe kuraw bɔra an n'o lakali aw ye an b'aw fo ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na